ko barawuli kuran sɔrɔ ka sabu kɛ jɔn ye Isago Amadu Beba kuma wala o bɛɛ lajɛlen ni wula bi wula in na an ka émission mandi kɛnɛ kan n'o ye barawuli kɛnɛ kan kow ye an y'an sɛsɛ ka don Giribubugu la an bɛna an ka jɛ kɛ yen nɔ an n'an balimakɛ tɔgɔ ni jamu Abubakar Ture lamɛnbaa bɛɛ lajɛlen kulo b'i la bi dɔɔni fara voix kan donc an bɛna jɛ kɛ jɛ filɛ nin ye sisan nɔ question ye 3 ye n'i y'a 3 sɔrɔ 400 n'i ta ye nka n'i y'ale 1 jɛ i b'an 400 d'a ma nka mɔgɔ bololankolon tɛ bɔ a la jɛ de don papier bɛ yen nɔ k'a di ok an bɛ se ka daminɛ d'accord ni lajɛ tan a yira caméra la voilà bila i kunna parce que i ta don d'accord an bɛ se ka daminɛ waati voilà kelen ta a dayɛlɛ ka groupe fɔ dɔrɔn groupe G d'accord groupe G ko jɔn de kɛra Mali président 4nan ye Mali président 4nan Ibeka ayiwa basi tɛ question filanan ko an ka dɔgɔtɔrɔsoba kɔnɔna na minnu ma jɔlen don dɔgɔtɔrɔmuso jumɛn ye a tɔgɔ n'a jamu dɔn i t'o dɔn basi tɛ o kuma na sa e ka question laban ko barawuli ye kuran sɔrɔ ka sabu kɛ jɔn ye Isago Amadu Beba kuma ayiwa basi tɛ e ka question ninnu yɛrɛ kɔni na nɔgɔya nka e ka question fɔlɔ jɛ Mali président 4nan o ye ATT i bɛ ka 5nan ye o kuma an ka 400 fɔ ka na an ka pati den kelen d'i ma n'o tɛ i ma sayifamu in sɔrɔ sayifamu in a jɔra min ye ale Hawali a tora accident na an bɛ ala deli ala ka hinɛ na i kɔni ye laban in sɔrɔ Amadu Bayiba kuma de kɛra sababu ye ni Isago nana donc i b'an ka pati duman in minɛ n'ale bɔra an ka sponsor dɔ fɛ yen Asan Bajalu Kamite a bɛ Marabugu de la a dayɛlɛ k'a kute dɔɔnin t'a la i k'a diya fɔ an ye quoi cogo di non ni y'a da ye merci bien voilà merci bien voilà